Wari shen kuma ko do de fara sogon na ko wa bilu fla ko ndon What beautiful. on na iron ke an reka ma ka dala Awawo. ko ni ya ko ni ko inta kalaje ina fo ye golun te kada ane baladi We garunde ibala. awo ko de wari inta uti afa ka ya tare ko mun to ko la ko ni jate ne ya borige ko mari ata Ame hakilina ejuma. Oni hakilina mu amola de ma bane e bo tana senye onye fielelu Awo nye ko no fielelu. ne bolem no duro o ta wa kata jita ko di mama ko ma ka fiento ni takama Ko ninga do yo ya nyakami. Tana se tra jita ko di mama fiena de ko ma ko mi ma yo mi dono ma se la kabi usina kabi mo ta kere ma ku buta la de docteur Sola ani fana Fosi sama atika kenya Kani ndu. Do won fetana shaka nyele ko ine fa do ala wa wori shien ko ine fa do ala woni masaka fueri fa mani ko ina wali don ni kenema parce que ma fele jimano no kare kono ere ba do to la je ko ba jamaleno ere be ma do so na abto na kenema bo ke so na e ba foto ko diki ko ma ta do ni kenema wala asina fura na kenema foi ma fa do e bala ne ere jogote bare i jogo mai sigira be bi jogodo ne de jogo mai e ga bara de ni voka bo misenu be to ka munu nge sa sigira be ba kala ma ko jeli ba kan nga ba ko nga ba shi te parce que ibaga tinya ere di jeli ban kuma kan man me ba fa ko la ibe ne ga fen ko la ere tka fo ko e ba jamane no ere be ma ko e ma fo ki ba jamane no jeli ban le alisa be tana to ko haba ko bubu la so na o to ga doge nyongoy an ere da ma enne ere na doge nyona dai na ko FIFA kana no te nete do nga de o ni fana na la no se ga daw la ka tuko ko do ni nga do jeli ba u re fla kana wala obakana ida kala toli bashi ma re ga bul tana so ngoni bire so na fambra so na kala le ba awo dale amina don no wala amina ide on tro jeli ba ide ga do nge aide so jeli do sa aide bire do so tro jeli ba if you erika blaninyi nena ne soro dara ede chidnema na ma ye chifonye ibe blanye so jeli ba do sa che sai ga do ka do to di ka do re ni ga do nya to Sophie Aflen Allez Sophie avec bolo Akan sa famille là ça voilà je vais la que dagan ça tu vas ir munu na voilà Sophie abla Sophie Sophie tu veux dire que tu voulais d'aller na kindi bola ni ko Sophie amina ko gachi wodi ndi bita baroni be daso ga wala ci wala ti dugo na de jatu mesrani Diba sisan i jɔn ka nin sɔgɔ tile da sɔgɔ i jɔn ka nin sɔgɔ i den ka yɛlɛ ta n ka tile bɔ wala a sɔgɔla ni kɛlɛkɛ nin ka taa kabanu na de yɔrɔ nin tɛ nin tɔɔrɔ ye nin bɛɛ y'a ka baara ye ala tɛ sunɔgɔ ala bɛ na nɛnɛ kiri feere sa ma mɔgɔ yɛrɛ ye nin kan ka ɲɛ ne kɔni bɛ fɛlɛ kelen min na da sɔgɔ dalen ka to ka taa baara yɔrɔ la cɛ tɛ du in kɔnɔ a bɛ dɔ faga fu an bɛ Sophie ana balo cogo di i b'a ka dumuni bila kɛrɛfɛ ka taa kɛ walima i ka taa n'a ye kabanu na buramuso u taara koyi u taara n'a ye yan buramuso e k'ale ta buramuso u bɛ k'a minɛ koyi buramuso bɔ i k'ale ayi ne ko tɔgɔ nin buramuso ayi u y'a minɛ buramuso e ka ne jigi ka bɔ bɔba in bila ɲɛ Sophie nin ko bɛ ka gɛlɛya dɛ
Tra. Ah, an ka fɛlɛ kɛ an ka taxi sigi ɲini an ka taa ni nin furakɛlikɛyɔrɔ la. Sophie n bɔra dɔgɔtɔrɔso la e kun ka ne wele wagati min na ne m'a f'i ɲɛna o y'a sɔrɔ an bɛ dɔgɔtɔrɔso de la Sophie. An ka taa farafin furakɛlaw fɛ yen. Non mais baasi t'a la. An ka fɛlɛ kɛ an ka taa. N y'a faamu. Ɔ yan'o cɛ jɔn ka foli bila an ka madame na. Kɛmɛ a y'a tunu muso e donna bɛ mun na yan nɔ k'an bɛ tun bɛ fana nɔfɛ a jo b'i la o ne ma fɛn ɲɛna bin ka na mun ye se yan nɔ ne ka fɛn ne kun b'a bolo e ka fɛn n'an ka taa i fana ne kuma bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna an kana mɔgɔ da don kuma la sa. N'u ka kangu la doni min kɛ so kɔnɔ n tɛ solution ye n'u ma solution ɲini na wallahi kangu ka d'ale n'u ka so kɔnɔ minɛnw bɛɛ a b'a ka minɛ bɛɛ a b'a armoire bɛɛ tiɲɛ wallahi n'o kɛra dɔrɔn o ye baara de wa ba taara fanga tɛ kangu na an cɛ plan Ale ka chérie. ala ni girin yɛrɛ sama se ka ɲɔgɔn yɛrɛ fo yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛ baasi tɛ Baasi ayi ni kala kan ka taa sigi da la. aya Awɔ k'a bɛ sagi bila ka bɔ. baasi t'i la fama yɛrɛ A kɛra fama a bɛ kɛ cogo di? Sufini ko gɛlɛyara koyi A bɛ nɔgɔya sa. wallahi anw si kuma sigi ni kangu ka ni fa koyi wallahi tilegan gen k'anw sigi dɔrɔn ka kuma dɔrɔn fa wulila kangu na A bɛ kɛ cogo di? Mɔgɔninfin kan k'i sigi n'a bɛɛ ye o. Kɛnɛya bɛ yen. chérie i sigi dɔɔni sa yanni ka papa bɔ i sigi Kana tigɛ na. i sigi a bɛ sagi K'a bɛ dɔɔni sagi bila an bɛna taa sigi da la dun. i fɛnɛ t'i sigi sa Sigili kunkuru ka ka fisa ni jɔli banbali Kɔrɔmuso ni bɛ ban sa. Bana de don. Hali ni sumaya yɛrɛ kɔgɔla mɔgɔ la a bɛ se ka kɛ nin. A tɛna fɔ fa yɛrɛ don. Awɔ. mais chérie ni o sumaya bana in tɛ kelen ye koyi kelen bɛ yen fɛ voilà a ka i jɔ ka taa n'a ye. fo ka papa yɛrɛ kɛ yɔrɔ nanu ma k'a kunkolo bɛɛ caw caw ne bɛ nin ko kɛ cogo di ne cɛ dun kuma sera ne ka wari Allah masa 35 n b'a bɔ min ne yɛrɛ ɲinɛna n ka sanbara ni n ka sagi kɔ masa n y'a to Ala ma buramuso kɛ fɛn min ne ye min y'a faamuya nin ko in na kɛ n'a ma ɲɛ docteur ko kangu ka ko in ko docteur bana tɛ o très bien an tɛ a terimuso kun tɛ ka 35 ko kuma dɔ fɔ yan n buramuso wuli ka change an ka taa an bɛ taa terimuso sɛgɛsɛgɛ k'an bolo da ko ni kisɛ wallahi an ka taa ne yɛrɛ ko hakili ma terimuso ɲɛ n'an taara o fɛ ni min b'a ko la kɛ o b'a bɛɛ ɲɛfɔ an ye wallahi E ko a ma sunɔgɔ yɛrɛ a ko ni sumara Sophie n ko an ka na yan nɔ e ni ne cɛla la an ka ɲini an ka solution ɲini nin na Sophie n'o tɛ nin tɛ ko laban ta ye Ne kɔni bɛ ko kelen min na nin kelen na kɔni a tɛ ɲɛ furakɛli de kɔ. o kɔni don o de kɔni an b'o ko ɲɛɲini de la sa Sophie Cɛkɔrɔba kelen bɛ yen o bɛ se fatɔ furakɛla ye o bɛ fatɔ fura ye yan ko fa mana kɛ cogo o cogo a mana kɛ fa suguya o suguya yɔrɔ fa suguya ka ca awɔ ale bɛ se ka furakɛ n'a ɲɛ dara ka don a banna. Sophie ne ko an t'o ɲɛɲini parce que an mana fɛn fɛn ko mɛn san kɔnɔ a bɛ k'o ɲɛɲini de o barisa walasa nin ko bɛ se ka ban cogoya min na ale bɛ fɔ fa ɲɛ ale bɛ fɔ yirimajɔ kɔnɔna na yɔrɔ tɛ jan furakɛli ma koyi an tɛ wuli sisan an k'an sen fa an ka taa ye an bɛ taa n'a ye an fɛ yan ayi an ka taa an ka sɛma ta fɔlɔ n'an ye nin doni ka taa a kana taa kɛ ko wɛrɛ ka tila ka doni ka segin a ayi n'ale ɲɛ dara fatɔ kɔ o y'a bannen ayi an ka taa an sɛma ta fɔlɔ n'an ko taara ɲɔgɔn fɛ ko taa Sophie an ka nin doni ka taa ka tila ka doni ka segin o bɛ kɛ ko wɛrɛ dɛ n'ale ɲɛ dara fatɔ kan ka bɔ o y'a bannen n ka cɛ b'i deli an ka taa an ka sɛma ta fɔlɔ an tila ka na chaise nin ta an bɛ taa ka na
Oh, yani. Ay, est-ce qu'il y avait non? Ah, da wani sogli. Kanga. Jondo. An ce ne ba sama wa. Taranse. Ayato yi kuna ba. Quand on prend ça le Sama. Taranse. Kurbashi. Bas fiti. Si. Asumo. Tarase. si. Ay, an cheku. Si. Na sayi da su wana. Ate sezim ne. Ay, amasigi. Ayato ampere sira no erel. Ate sezim ne. Ay, amasigi. Ate sigi kumbo. Yo ere kan tere musoire. Awo. Ne wo mune temere ni kan wuce. Fui matemenin kan wuce. Abena ne fe ne ame baroke ne beta fe ame baroke bana fui matemenin kan wuce. Kan to so ran club ala ga wa bisaba nduru ko ma fo kan. Ai. Bram se famille ko jere ni me ko kala ma kan e de ni raki chau. Ere kuntiga fo kan wo wa bisaba nduru. Ne ai ne ma fote ntore ama kuma family. Ne ma fote ne wa bisaba. Ene bo galon tiga muna. Fui tenin kan wuce. Fui. Na to la kasa be bo. Awo fui tenin na che. Fui. Mbramso na go fentu chakan. Fui. Anata. Ni shu ko ni aduga ko bagala. Anogole metalagara. Ntikawa go dai. Feminine kan wuce nga auten kele ni mere. Ai temenin ka. No. Mbramso. Quand on termine ce comment faut est-ce que a kuma donner kunlo la hanya e mun ne famille nga kuma la Ay kuma fa be do na ga bon. Kalamanci da yenya tala ya ba kuma da ba sigisiga. Mbramso fam ni hani ni denin ti mo jele Ko mo nyine ma tandu me sega abi sega kuma la bi ka yere man ne taru mi yere du ne imene kuma kala je du ma fo sanfia Mbramso mi fiene. Ni ma fen fe fon kan wo ko volantina fen do ala. Ni kan wo metane ali wakati la ni na nga du ko kuma do fo ni kan wo joli. Ko karamago de be nan so karamago te nan so bore kan wo be nan so bore kan wo be an balo re be malota ni ne ni ma mi fon kan wo ko lantina ko ni sineni e mi fo ba manye kurukola Ado wallahi ado magala je afa abana. Mbramso ni ajaratu ame ni sege ka mbulo dani kise Awo anta bana bagato de ba umbule no ko be kan ko la ajaratu ni ba fi mana je ma be aba bedo. ajaratu nga sege ka chere yere fo walma ame po ablala Ay ama se pi ba ta ma wi ame kla ha sega sega. Parce que denin flet ko na ni kuru wallahi me do. e ma e kan um fenga so ko na me so ko na wakati na bla ko ale ka wa bisa banduru khale che ba le fagabi me am ga yini wala ngoto no ko Kama kuma family kalma wa bisa banduru ko. oti kalabanchi ya du de kuno ko me pumala oti kalabanchi ya Kalaman chare kon. amana ke mi en tout cas amambolo dan kiseka Bramso wulu ko ko mo na men nya don sa. ami Kuate. Ne botai. Nter muso fe. Teri depuis do meteria be bolo bamo ya. Kuate ete sigiu. Ne ete sigi ne be boga tanter muso fe ke. Ma do kuma labai ka fo ko ne te sigi do ni sien ta ka bodron e be bo. E ma ke chaba ko re ka fara ne ga. Ni mbora do be bo ta. Ote kuate ete sigi so ne o ma ne kele meto so a. O la ne be tanter muso fe. Nya fam. E te mbela jine famna. E bolo ko furu yala de wa. Furu ti yala furu ti termuso feta ka ni dona cela sigila kama doro kanga to sodi. Ni bole so doro be cheka chila wal me biga bara orla me ere ben janjala kare kono o termuso de okma olu cheke segere fe de bolu segere kuma be ha ere bolu segere kuma be okma tigito la yaro olu be muso gana ode ya eduen furule ni take arma de mana bo dafe doro ina fo e fade ni sisa ami ne bora doro bora Kuate ote sa. Isira sabali te sa gurume Allah ere kama isira sabali to iki sikiso ite yala bala tarawele muso ibo do yaro kanwu o takera yaro begnya bem o tesigi yere o yoyo ba kun fere ko wuludna fa dono la bi fa nganya de dono la Kuate. ne boto reflect tarawele fe sa kanwu ye bereta ki nshi tarawele makachi ne de kanwu mina Ha? ka aramase ka kuru ka do na sokono tarawele num be desera la Ni mo murutira ite jode mo mi be ga che go se beti jonye chugoni ya mina ka ladu ni ne kunta be fone ka furu ya kumina fara eta kanwu o fama do la sa
e ta be juga ni kan ta iji yare be yare da bla nyanga ta so de ala kan gise gala je ko silama bado anga ta so kara ne yɛrɛ t'a dɔn e y'a to dun ta bɔnna cogo o cogo kana fɛlɛ bɛɛ kɛ kana to nin kelen ni ka bɔn dɛ Sufi ma kɛ cogo di e yɛrɛ kɔni b'a dɔn a wagati ne kelen dɔrɔn de tun bɛ yen nɔ ko Aisha ninnu nana ne dɛmɛ ani grand sœur ja olu yɛrɛ bɛ ka siran a hinɛ bɛ olu la n ka min banba i b'a est ce que i b'a dɔn k'a ye ne kin yɛrɛ han k'e kin wa ne bolo don a da kɔnɔ pour que a ka se ka furaji min a ye kin dɔ da ne k'a wagati n bolo kunkolo bɛ latigɛ e yɛrɛ b'a dɔn fura in sɔrɔ man di an yɛrɛ kunna a sera k'a d'a ma siɲɛ filanan a b'a di ko kelen ni kɔni bana dɔrɔn o y'a bannen de n ala sɔnna ma mais tubabu fura ninnu e tɛ k'olu utiliser olu bɛ ka utiliser i b'a dɔn n'an y'olu d'a ma han a b'a minɛ k'a fari sumaya a bɛ i n'a fɔ hakili bɛ na dɔɔnin quoi mais ni fura ni effet banna dɔrɔn a bɛ wuli tuguni Sufi mais fa yɛrɛ kun ye walasa i fari ka faga de parce que a bɛ fanga mun ta ka fiɲɛ mun ta dɛ donc fura in de b'a la minɛ k'a dolo kari i b'a sɔrɔ a bɛ se k'a fɔnɔ waati dɔ a bɛ se ka kɛ daji kanw yɛrɛ bɛ bɔ i bɛ continuer k'a don a bɛ ɲɛ ayi Sufi a ma jɔ cogo n bɛ ka n débrouiller o don fura dɔ yɛrɛ komi bɛrɛ de fana tɛ quoi i b'a dɔn e y'a cɛ ka fura a man ca quoi sisan a ye mun di laban in na an bɛ fɛlɛ bɛɛ kana di kan to n'i kɔni ye nin di kan to ne b'a dɔn maa min na dusu ka bon n'a fɔra ko fɔlɔ tiɲɛna filanan ka tila ka tiɲɛ wala o y'a ko bannen o y'an bɛɛ mago salen n'a dun bana k'a di an kɔni ne kɔni fɛ ne jigi b'a ka fura kan dɛ ne jigi b'a ka fura yɛrɛ de kan mais Sufi han i b'a dɔn ko tiɲɛ la ko in kɛlen don ka ne kamana gan yɛrɛ da kana o bɛ kamana gan cogo di an b'a dɔn ko Aisha ta bɛ ban ayi banni yɛrɛ tɛ o mun sera ka fa don kankun na tantɔ directement kɛ cɔni k'a fɔ mun sera ka fa don kankun na mun sera ka fa don mun sera ka Aisha ɲɛ seegin Sufi nin kɔrɔ ko dɔ bɛ ne fɛ yen nɔ nin tɛ se ka kɛ o ko de la ka ban maa min ɲɛ ma deli ka f'i ye foyi ma deli ka kɛ min na o ɲɛ ka f'i ye tilekan dere fana k'an sigilen to kuma la dɔrɔn fa ka wuli dɔ la e bɛ ɲinɛ don min na ne y'a fɛ k'i hakili to i ka du la n'i k'i ka du mara jate minɛ wa a bɛɛ kun de nin o mara kun tɛ ko n bɛ ka dumuni di denbaya ma denbaya bɛ tilela daraka dun a bɛ tile fana a bɛ surafana dun o t'a bannen o e bɛ den ka lahala dɔn e bɛ muso fila ka lahala dɔn e b'i yɛrɛ ka lahala dɔn e k'i miiri e kun bɛ sanfɛ cogo min na ka na tila ka na kɛ duguma ta n bɛɛ k'u ɲɛbɔ e fɛ ka baara tiɲɛ o cogo la baara tiɲɛni ma dan k'i sigi samara kɔnɔ o ka bɔ a la tuguni ne yɛrɛ man kan ka fɔ ne min y'i teri ni maa kɛra yeko fila e bɛna kɛ yeko fila ye ka tila ka t'o la ka na muso tila i tila ka kɔɲɔmuso min filɛ o tila ka siyɛn ka taa san joli kɛ o kɔfɛ tuguni muso fɔlɔ yɛrɛ tila fa tila ka don o la kara kan ka nin lajɛ dɛ non Sufi a bɛ n'a fɔ ko bɛ ne kɛ bɛ ne yɛrɛ de kɔ ne kɔni t'a dɔn min Sufi ne ma ni mɔgɔ jugu tɛ ne nɔfɛ mɔgɔ jugu t'i nɔfɛ mais Sufi nin bɛ kɛ cogo di ayi mɔgɔ jugu foyi t'i nɔfɛ nin bɛɛ bɛ mara de kɔnɔna na a kɛra mɔgɔ jugu ye o a kɛra maa ɲuman ye o nin bɛɛ bɛ mara de kɔnɔna na i ka mara tile dɔrɔn n'i ye mara tile ko maradenw bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko maradenw bɛ ɲɔgɔn tin minɛ ko e yɛrɛ bɛ sigi waati dɔ du kɔnɔ ka baro tɔw fɛ dudenw waati bɛɛ tɛ se ka kɛ ko b'i ka fanga yira du kɔnɔ i b'i ɲɛ k'u dudenw kɔrɔ o tɛ se ka kɛ o waati dɔ la fo dudenw k'a fɔ karisa yɛrɛ kɔni ye yogoro ye dutigi yɛrɛ yogo f'a bɛ tigɛ ci ɲɔgɔn kɔ mais ni ko he u k'a dɔn k'i kumana o la i b'a sɔrɔ gindo la ko caman bɛ se ka na fɔ e ɲɛna nka e mana wele e taara baro e nana dɔrɔn e donna e bɛ muso min fɛ dɔrɔn e b'o de fɛ yen ne kan ka taa dɔn fɛ e b'o fɛ yen du yɛrɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan baro yɛrɛ ta ka fɛɛrɛ waati dɔ la tiga bɛ yen Lipton bɛ yen te bɛ yen ninnu bɛɛ bila kɛ du kɛnɛ na a ka sigi a ka du télé bɛ filɛ a bɛ yɛlɛ o de a fɔ télé yɛrɛ fanga ka baro ta bi karisa du tɛ se ka mara tɛ se ka kɛ nin cogo la dɛ i kɔni bɛ fɛɛrɛ de kɛ n'a faamu non o kɔrɔ ko nin ko in na kɔni Sufi non ɲɛɲini mɛnɛ maa mɛlɛ e b'a dɔn ko maa dɔw bɛ yen diɲɛ kɔnɔ o dusu kasilen o bɛ se ka kuma dɔw fɔ mais maa dɔw nisɔndiyalen bɛ taa gindo dɔw poyi fɔ foyi o ma se o b'a olu tɛ bɔ a kalama o bɛ sɔrɔ cogo di mara cogoya de kan ka yɛlɛma i fɛ mara bɛɛ tɛ kɛ ni wajibi ye Sufi i bɛ tiɲɛ nɔ walahi ne ma nimisa i ka teriya la nka ni Ala sɔnna ma i y'a fɔ cogoya min na mɛ ɲɛɲini kɛ N'Ala sɔnna i y'a faamuya Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura ye Sinea. Donc aga blog kuna sisan I jonga ɲɛfɔ aga faamuya. Donc Sinea ale ni fantaya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna I bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye. A b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ
an ka filmu na merci beaucoup ciao ciao